Malian Malikono Malikoka Anka Fuli Anitani Begatara Bella Jelen Yoro Afefa Walimbana ne Wakatila Amba Bella Jelen fo Dante Fulimina Biye samedi no ye mekaro kleta an sheki samba fla an muganani la dalakola an bumabel jawara ame ñogon soro ka keni kibara munu be jamana kono ani jamana ko ka abseka famal soro la to me ka to asigoro la ñana ngay do yin ngalu ko nana be fuli bla bubula ko fuli de kan bogoma malikono malkoka bubu insu me fulla sebema mo se aresia be fuga be wal nono Ansi le mec mom nguna la ke kuma salma ni ato ko fante angate meni ngalu si na sa fayda aywa amba yini kan mo fe ay do fara partage ko ko sebe aka video like ko ke video mi sera stabiliser to ko mena ni an donné ngal kon nana bobo amba damene Moussa Mara ale koni ay abatakali kidal o kay santanso bo debe se ka juma fo maraka kale la kidal fo ka se bima kidal yele ki pere la mbaw be fonna munu fatura kidal tagala ala ka hinula ala ka yafa kun amin munu gara lanjura toy ala ku daro ala ka akuma no ya dai amin ala ka lafiya duma amin ala ku ka lanjura ala ka ban amin amin munu yele fene be nu kan na folo chenala ala ka aduni ko do che amin rabbi amin Moussa Mara tara Kidal abena mekalo kile tan ani wolonwula ma san ba fila ani tan ani naani mekalo kile tan ni wolonwula san ba fila ni mugan ani naani alhamdulillah rabbil alamin o y'a sɔrɔ Kidal libéré la san tan kɔfɛ Kidal libéré la a b'an bolo Kidal libérélen kɔfɛ an bɛ se k'an da don kuma in na a bɛ se ka kɛ sababu ye an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ka tila k'a ɲini jamana fɛ n'a ma ɲɛ Kidal libéré la Kidal libéré la gindo minnu b'a ko la a binna cogo di janfa minnu b'a kɔnɔ bi a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw k'a ta k'a di kiiri tigilamɔgɔw ma don n'a nataw la ala de bɛ gɛlɛya nacogo dɔn sini ma ni ɲɔgɔnna gɛlɛya wɛrɛ binna a bɛ kɛ sababu ye an b'a dɔn a kɛra cogo min na hali sini an b'a ɲɛna ɲininka Moussa Mara ka voyage in mun de kun b'a kɔfɛ kun dabɔkun ye mun de maliyɛnw ma se ka nin de faamuya parce que buna hadamaden n'i bɛ taa yɔrɔ la i b'i labɛn ka taa mɔgɔ yɔrɔw tɛ kelen ye maa bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bololankolon nka i b'a sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ i bolo falen don fɛn caman na bon mɔgɔ ka tagali cogoya dɔ fana bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye ka jugu ɲɛ don i la tuma dɔw la i bɛ taga yɔrɔ dɔ la k'a dabɔ kama k'i ban ka taa ni manamafɛnw ye k'i labɛn mun kama jugu bɛ se ka dagi k'i la cogo jumɛn ka se sɔrɔ i kan o fana bɛ bɛnkan na mais mun bɛ se ka nin bɛɛ seereya justice ka n'an sera ka kiiri la don justice la kiiri bolo kan o de y'a to toutes les victimes de cette visite là a ka di ne ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fara u kan ni jamana ɲɛmɔgɔ ma enquête dayɛlɛ an yɛrɛ ka enquête ɲini jamana kiiri tigilamɔgɔw fɛ enquête ka dayɛlɛ visite in kɔnɔna la yanni visite ka kɛ Moussa Mara yɛrɛ ka barodasigi dɔ la ko yan'ale ka taa ko ambassadeur sera a ma ko k'a fɔ a ɲɛna k'i bɛ ka taa Kidali k'i sara fɛn min mouvement armé la wa k'ale ko kuma ko Kidali tɛ Mali dɔ ye wa nin ko in bɛ ko fila ko fɔ o kɔrɔ Mali gouvernement kun b'a kalama k'a fɔ ko bɛnkan dɔ bɛ yen Kidali ko la gouvernement bɛ yen o don ni Moussa Mara yɛrɛ b'o ɲɛmɔgɔya la u kun b'a kalama ko bɛnkan dɔ bɛ yen parce que n'i ye tubabu ye k'a sara i la tan a bɛ ko dɔ ko fɔ filanan ye mun ye Moussa Mara ni sécurité minnu taara arme kun t'a si bolo non arme kun t'a n'o tɛ ni k'i ma ko ni kiiri dayɛlɛnna chacun va s'expliquer ne mun bɛ ka kuma ne bɛ n yɛrɛ expliquer finitigilaka minnu bɛ yen je pense que gouvernement bɛ lever des secrets d'instruction wuli ka bɔ dossier kan au moins fo n'a sɔrɔ dossier classé don comme secret de défense n'a ka visite classé don o la n t'o dɔn mais n'a sɔrɔ a classé t'o la a b'an bɛɛ permet bɛɛ ka se k'i yɛrɛ expliquer munna sécurité minnu bɔra yan ka taa munna u kun arme kun t'u bolo sécurité minnu bɔra yan ka taa munna arme kun t'u bolo kan ka maliyɛn bɛɛ bila maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka a policiers bɛ yen u ma ban sa la a gendarmes bɛ yen u ma ban sa la minnu bɔra yan ka taa u ye FLG ni
fɛn min ye bâtonnet casque dɔrɔn de d'u ma ka taa FLJ ni bâtonnet casque dɔrɔn de d'u ma ka taa sécurité bɛ se yen don min na u taara un jour avant Moussa Mara parce que visite kun ye tour de Tombouctou Gao Kidal u bɛ se Gao tuma min na Moussa Mara ka ministre dɔ bɔra la dɔ bɔra ministre la ne m'an fili a don fɛn di yan fɛn passé ma téléphone passé ma donc a don an bɛ se k'a fɔ ministre dɔ bɔra ministre la par exemple ministre naani walama duuru ministre de damadɔ kɔni tun don ministre minnu ni défense o y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ se ka taa bon défense fɛnɛ kɔfɛ an ye mun ye an nana ye k'a fɔ fɛn min ye Kidal député o fɛnɛ seginna ka taa o y'a yira k'a fɔ ko ale fɛnɛ tɛ taa bon e ye Tombouctou kɛ i ni député kun bɛ ɲɔgɔn fɛ i ye comment dirais-je la i ye Gao kɛ i ni député kun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais i selen Kidal député segin o wagati kelen le ministre de la défense paix à son âme Soumboulou Bouboyi Maïga ko o tuma na kumaw tara ɲɔgɔn kan o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ segin donc Moussa Mara de bɛ se ka segin ni kun cogoya fɔ an ye donc o ye kɔrɔ hali bi BBC fɛnɛ ka fɛn na soir d'information soir info la o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ka service de renseignement y'a yira k'a fɔ ko mouvement dɔ bɛ Kidal k'a fɔ ko mouvement ko gɛlɛya bɛ Kidal ministre minnu taara ni hakili b'a dɔn na Jeune Afrique yɛrɛ y'a bɔ cogo min na a ko k'a ni dɔn ko accompagné don Mohamed Ali Bathily ministre de la justice Zavi Ould Sidi Mohamed ni Jeune Afrique bɔra n'a cogo min na ministre de la réconciliation nationale donc ka taa bila jɔn ka taa bila mɔgɔba caman ministre de la promotion de la femme fɛnɛ o fɛnɛ kun b'a la fo ka taa bila mɔgɔba caman na mais maintenant Jeune Afrique ka fɔ la maa min kun bɛ garnison min kun bɛ mɔgɔ min kun b'a kɔnɔ Jeune Afrique y'a sɛbɛn cogo min na ça fait 400 hommes o de kun b'a kɔnɔ 400 hommes n bɛ fɛ maliyɛnw bɛɛ ka na an ka fɛn décortiquer ɲɔgɔn fɛ Jeune Afrique ye min sɛbɛn n'a bɛ yan mais yan'o cɛ Tatamli ale ni mɔgɔ wɛrɛ kun kan ka taa 2013 les mouvements armés ont empêché bon ne bolo n'a ma ɲa an bɛ taa an b'an bɛn ka taa kɛlɛ man jugu ne ma dɔn armée ma deli ka siran kɛlɛ ɲɛ bilahi Mali armée ma deli ka siran kɛlɛ ɲɛ Mali armée ma deli ka siran kɛlɛ ɲɛ mais pourquoi aller avec des éléments désarmés pourquoi aller avec des éléments désarmés ne ka première question ye nin u talen premier ministre gouvernement ka délégation min taara u ka sécurité kun o taar'u ɲɛ un jour avant olu bɛ taa don min na u ma sɔn ko avion ka jigin mouvement armé o ko avion tɛ jigin avion ka jigin baliya ni kuma min fɔra mɔgɔ ka taa source vérifier dɛ et je pense que kuma tɔ bɛ se ka to en cas ni justice ni interpellation bɔra la an bɛ se ka taa sariya ɲɛkɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲɛ donc avion ka jiginni mankan bɔra la jusqu'à ce que avion jiginna ni gɛlɛya caman ye o avion jiginna olu nana tile kelen après o dugusɛjɛ premier ministre ka vol nana Moussa Mara ka avion jigintɔ o ma sɔn a ka jigin k'o tɛ jigin pepepe o tɛ jigin o tɛ jigin o ka atterrissage empêchera jusqu'à ce que Moussa Mara taara atterrir kan un kɔnɔna de la n bɛ kuma min fɔ mɔgɔw ma sa dɛ officiers bɛ yen policiers minnu tun bɛ yen o bɛ yen bɛɛ bɛ yen wa ne yɛrɛ bɛ balolen don dɔ sera komi an ye yɔrɔ récupérer an k'an da don a la nkalon ni tiɲɛ min b'a la an ka bɔ ɲɔgɔn a bɛ se ka nin bɛ nkalon tigɛ mais a kɛra minnu ɲɛna bɛɛ kɔni tɛ se ka jɛ ka nkalon tigɛ donc premier ministre Kunturu ka avion ma sɔn ka jigin o kɛra Faransi ɲɛna o kɛra MINUSMA ɲɛna bon nin bɛɛ kɛra aw ɲɛna premier ministre mun kɛ chef du gouvernement ale don k'a bɛ taa de ko Kidal ye Mali dɔ ye bon est ce que bi n'i kun ye labɛn dɔ ye ka taa i sabi sɔn fa bɛ mɔgɔ la k'a fɔ k'i ka avion tɛ jigin yan avion tɛ ka jigin don kɔnɔ ka taa bi yan c'est le rapport de force donc jiginni kɛra n ka kuma bɛna yɔrɔ jumɛn kɔnɔna la rencontre fɔlɔ kɛra sɔgɔmada fɛ gouvernorat la o rencontre fɔlɔ min kɛra sɔgɔmada fɛ gouvernorat la gɛlɛya nana bɔ o la o rencontre bɛ senna tuma min na donc mouvement armé échange de tir nana kɛ échange de tir kelen mankan nana wuli k'a jɔ kɛnkɛnkɛn o mankan kɔnɔna la kuma jumɛn nana bɔ kuma kɔnɔna la ko gouvernement malien provocation kɛ
awɔ mɔgɔ bɛɛ ka taa vérifier français nana ko gouvernement malien provocation kɛ o provocation n bɛ fɛ ka ɲini malien bɛɛ fɛ ala ni kira kama n'an ma bɔ émotion kɔnɔ ka taa tiɲɛ sira fɛ an tɛ se ka taa ɲɛ quoi o provocation ju ye jumɛn a b'o dɔn ko mali gouvernement ye convention dɔ signé Musa Mara ko gouvernement do sa wa jɔnkuna ka gouvernement de do sa wa jɔnkuna ka transition de do sa wa ma dɔn ko ye convention dɔ signé ko mali sɔrɔsiw ni mali sɔrɔsiw man ka tɛmɛ 250 hommes à 300 hommes kan Kidali kɔnɔ donc ko Musa Mara ka visite kɔnɔna la il devrait maintenant confier sa sécurité aux hommes armés aux éléments armés i n'a fɔ français ambassadeur y'a fɔ a ye cogo min na Bamakɔ i taara i ni ninnu bɛnn'a la wa donc c'est vrai qu'il y a en connaissance de cause donc ce gouvernement t'a kalama parce que le gouvernement finalement son délégation tato donc au kɔrɔ sɔrɔsi minnu bɛ Kidali ani Musa Mara yɛrɛ ni sɔrɔsi minnu taara donc c'est veut dire un protocole violé parce qu'on a déjà dépassé le nombre recommandé selon la convention donc au kɔrɔ gouvernement tun b'a kalama ko convention dɔ bɛ qui empêche l'armée de rentrer à Kidali o ye fila ye échange de tir kelen marifa ci nana bɔ a la o y'a sɔrɔ marifa ci kɛra min quand Musa Mara a fini la réunion avec nos éléments avec feu là a ka mɔgɔ administration di an b'a fɔ cogo di préfet ni sous préfet ninnu o réunion kɛra gouvernorat la après Musa Mara s'est rendu au camp 1 ale taara MINUSMA bɛ yɔrɔ min na partenaire bɛ yɔrɔ min na France ni fɛn min ye MINUSMA ye ale taara rencontre la ye o sen ni kɔnɔna la donc maintenant échange de tir daminɛ la tugun parce que depuis ale bɛ gouverneur la marifacikan bɔra mais ale bɔlen ye marifa ci tɔ juguyara armée Mali nana se sɔrɔ mouvement armé kan 11h midi 30 donc mouvement armé au replié là o taara min a b'o dɔn gouverneur la tugun préfet ou sous-préfet bɛ yɔrɔ min donc u taara gouvernorat la o yɔrɔ kelen na n bɛ segin ka kuma kan y a un capitaine de l'armée française o nana ka na BTR ka na mobiliw aligné pour cesser les faits o y'a sɔrɔ musow commencera sisan muso minnu bɛ yen olu commencé ka kasi k'u kunna kogo la donc armée bɛ marifa ci jɔ parce que Itaku ye population civile de lakanani ye donc n'olu ye kulera k'a fɔ ah u bɛna an faga u bɛna nin k'an na u t'an fɛ u bɛ fɛ k'an bɛɛ détruire est ce que b'a kalama France nana ka na interposer ko ka marifa ci jɔ ko cessez les faits ko min bɛ position min na ko ka to yen o y'a sɔrɔ élément armé mouvement armé mɔgɔ minnu bɛ gouvernorat kɔnɔna la u bolo banna ka ban marifa t'u bolo an tun b'olu minɛ kun ye kɛlɛ bannen donc France nana don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ ninnu tila ka na fara muso ninnu kan musow bɛ kuloci la tuma min na ka na don musow ka burumusi kɔrɔ sisan u dogodogo ye donc France ko bɛɛ ka to ka position na donc an ka éléments bɛ yan fan dɔ in la mouvement armé bɛ gouvernorat côté la midi 30 13h 13h30 14h renfort b'a la ka bɔ Algérie ka na plus de 600 véhicules wagati kelen français avion bɛ pan k'an ka mɔgɔw ka position photo ta ka taa mɔgɔw jigin mali sɔrɔsiw ka position kɔfɛ renfort nalen kɔ de a ye bɛɛ ɲininka la mali ye position perdue échange de tir fɔlɔ minnu kɛra bunteni nana kɛ donc nin na sisan armée b'a ka position na Mali sous-préfet ni préfet ou bien gouvernorat là Moussa Mara de bɛ ka un kɔnɔna la là où se trouve Barkhane et les trucs là les partenaires donc an bɛ se ka mun de faamuya nin na marifa ci nana kɛ u nana Mali ka position u nana armée ka position pilonner k'a bunte donc jusqu'à ce que au fana tun an nana se sɔrɔ ka don wulafɛla la aw b'a français cessez-les feux min fɔ o kuma o kun kɔrɔ ye di ne bɛ ka kuma min fɔ ni français cessez-les feux fɔ ne ma cessez-les feux fɔ n bɛ fɛ an ka segin kuma kan enquête b'a bɛɛ prouver les officiers minnu les survivants officiers là ils sont vivants et fait ils sont là plutôt u bɛ se k'a seereya ala ɲɛkɔrɔ baara kɛra cogo min na mɔgɔw de sara o échange de tir min fana kɛra n'a nana se sɔrɔ o kan Gamou ka baara dɔrɔn de bɛ ko Faisal de nana ka na tiriban bɔ mɔgɔ minnu binbina deuxième vague mɔgɔ minnu binbina ka na tɔ tubabusiw b'u la donc u ka sɔrɔ Faisal faga donc la France sait très bien qu'il y a eu des visages découverts Faisal fagalen kɔ maintenant combat reprend faut qu'on a bila sufɛla la et qu'est-ce que nous dit ko ouais, k'an ka préfet ni sous-préfet minnu bɛ yen k'u ni tora la
o ye John Join Amadou Belkoba Kidal préfet Drissa Koulibaly Abébara préfet Ségou Sissouma allez préfet adjoint Tessalit commandant Mori Diara allez cercle de Tinesako allez au préfet capitaine Amadou Bétouré allez arrondissement Bakossa sous-préfet lieutenant Paul Marie Sidibé allez sous-préfet Tezawanten allez ni gouvernorat Barakala Mounbe 38 personnes environ yolu bemina ko fara ñong mais ni sou munu flani o sou kele munu fana be tun français ne no koruye o fana sur la togodi mo fana expliquer combat kelen ko fait c'est le combat no galen ko fait ou ka sur ka officiel ou labo kan 1 na katanu le kan 2 la kan Mali armée ka position beta katulu bla kan 2 kono donc premier ministre ani ministre to ale ni Mali armée betra kan 2 kono o kuma na mo malien mun ko gouvernorat konna la angam jamana demu be gouvernorat konna la jone lu fra sisa jone lu fra sous-préfet ni préfet ni daranye mun to c'était ala ka hinu la lu sarata ne don folofolo la le samedi ni kuma ma ɲɛfɔ kuma ka faamu n'o tɛ Mali se ka sumaya galon kan abada olu salen kuma min ani OTM technicien kelen ani mɔgɔ wɛrɛ jɔn de y'olu faga aw de ko cessez-le-feu aw ko cessez-le-feu c'est la Barkhane c'est le Barkhane plus l'administration qui devrait sécuriser nos personnels normalement olu kuma ko sécuriser et de ko cessez-le-feu et l'armée a protégé les civils jɔn kan ka taa tɔ ninnu sécuriser ça sufɛ français nana n'olu mɔgɔ damadɔ ninnu kɔrɔ o kɔrɔ tubabu de y'u livrer mouvement armé mɔgɔw ma kɛlɛ fɛn ni olu de y'u livrer donc o sufɛ kelen na français nana ka na fɔ ko bon ko Mali premier ministre ko n'a sɔrɔ ko u bɛn'o ta hélico la ko ka taa n'o ye donc sɔnmakɛw ma bɛɛ sira ɲɔgɔn kan kan den kɔnɔ dugu jɛlen kuma minnu f'i ɲɛna ka taa vérifier dɛ dugu jɛlen tuma min na u nana avion ka Musa Mara ta ka taa ka taa ka tɔw to yen e dun kuma e ka visite mun nafa ɲa sisan normalement e ka kan ka fɔ de n'a bɛ n faga ne tɛ se ka n ka tɔw to bon e nana cogo min na e ni minnu nana olu désarmé don e ni polisi minnu taara e ka sécurité kama gendarme minnu taara e ka sécurité kama an ka kɛ minnu tun bɛ ka kɔrɔ an k'olu to yen et la France dit que c'est l'autorité malienne qui a provoqué les mouvements armés parce qu'on n'a pas respecté la convention. Au convention, c'est un kuma jumɛn accord de Ouagadougou kɔnɔ. Accord c'est ou bien accord c'est. Accord jumɛn? Mais je t'en prie, quel accord? Ni y'a sɔrɔ accord ma signé fɔlɔ. Mais ka kuma i b'i yɛrɛ sɔsɔ. Ni y'a sɔrɔ accord ma signé. N t'a ɲininkali de o. Non accord ma signé. Accord kelen min tun bɛ yen o kun ye accord de Ouagadougou min signé na Ouagadougou. Là où il y avait Mahmoud Diko et Tcheblin Dramé et consort olu kun b'o kɛnɛ kan. Est-ce que o accord kɔnɔna la est-ce que jɔn de o kuma na a b'o de kɔnɔ ko Mali sɔsi man ka don Kidali wa? Ne bɛ fɛ k'o de dɔn parce que Français de y'a fɔ ko on a violé la convention. Donc c'est ainsi que nous avons désarmé au profit des mouvements armés. Donc premier ministre yu ka avion ta ka taa ministre ninnu bɛɛ taara élément minnu taara premier ministre ka sécurité kama olu ma taa tugun olu bɛ yen marifa t'u bolo donc nin tuerie kɛra tan le 19 mɔgɔw bɛ ka fɔ ko saya kɛra le 17 ça m'a fait le 17 de ça dame la waati min na minnu de ɲɛfɔ a ye sisan foyi ma kɛ sisan depuis premier ministre taara kuma min na o y'a sɔrɔ renfort nana o y'a sɔrɔ renfort bɔra Kidali ka na maintenant GTA balançant quand o taara fara GTA sigi kan GTA sigi tun bɛ année FIF olu de bɔra yen ka na renfort la san Kidali France y'olu stoppé France y'olu stoppé mankan wulila sisan de échange de tir kɛra combat kɛra an y'a datu la tugun parce que premier ministre taara sisan u tɛ siran ka obi foyi fili u bɛ se ka fɛn bɛɛ fili mais au retour Mali armée tɛ se ka foyi fili barisabula la population civile de bɛ fan bɛɛ tɛ se k'o ye min k'an na mouvement armé b'u dogo musow ka burumusi kɔfɛ musow bɛ kule u b'u dogo kɔfɛ ka i jɛ ka tir kɛ maintenant anw kan bɛ tir kɛ tɔw b'a fɔ ko non ko civil bɛ yen mais u bɛ tir kɛ anw kan maintenant an bɛ tir kɛ u ka position kan u b'a fɔ ko non ko civil bɛ yen k'an ka n'o kɛ nin bɛɛ kɛra France nin Barkhane jɔlen ɲɛna mun yɛrɛ ye visite provoqué k'a nana bɔ dugudenw o taara préfet ni sous-préfet sara ka ban o taara donc le 19 le 20 patrouille daminɛ la tugun mouvement armé ye position perdue tugun o replié la an ye patrouille daminɛ
Aw koko Mali armée te doni marfa baye ko l'arme la plus lourde ko l'arme lourde d'un PKM. Mais Mali armée clovene na armée mouvement armé mo do na dusati bobulu ki dal ville kono ou ya mine kata di ministre et puis nous arme na aussi ka saisir ou be arme ne kata di ministre ma ministre la ka arme na sigi mo kono matu ne be fin faut tout est vérifiable ka arme mais ça c'est fait le 20 ka kla ka arme na sigi matu bon aw munu be Mali nga ke ala na kira kama ay ne ke dien fin be mais il bora ka mo to feu là et tara Bamako il kan ga munke tu dois envoyer des renforts ou bien et ma bo kele de tchela ini mo mun tara kutu il kan ga renfort dikata donc maintenant le 21 combat reprend Moussa renfort nana Malion sarayndi les snipers français ou position ta ou ka avion no be ko Caïman o Caïman ne nana kana force sociale français ko force sociale jigin au force sociale mun jigin lu de placer position embusquée là ou be ka u à 2 km ou Mali armée ka position bunti nous ma mi sengaro bo bologar nous ma mi sengaro bo bologar ka on jolo kar ka on bla mouvement arménien quelle tienne attendez PPP sauf qui peut ni mo comme ça avec l'appui des éléments de force française ni en sur Bamako B premier ministre ni président premier ministre ni président Bamako sur sous be ni fin kono donc ama nyere nga visite ngun yemu o visite fena kera au lieu de président a renfort blakata non le président a demandé un cessez-le-feu ni souba be bolon ko ni souba be bolon ko fait on va cessez-le-feu signé c'est le président mauritanien qui est venu kana ko ouais ko ka ni cessez-le-feu be signé ko Mali mouye cessez-le-feu demande que Mali de perdre là fin fla on donne maintenant les symboles de l'État. Les symboles de l'État c'est quoi? Ça c'est les drapeaux et le gouvernorat. Donc quand le drapeau perdu, le gouvernorat perdu, un drapeau yola jigi ka so gouvernorat clé ta ka di Mauritanie président a ka di ministre a dit mouvement armé mo ko flana mu ya mantre no da papier là ka fo okmana bébé tu ga positionna o de yake Assimi Gili ngare conquête ke kuma mina mouvement armé mo ko ba fo qu'est-ce que ba do ko Assimi bidan ko Assimi ma songa conditions respectées ko parce que c'est le fait Algérie bo de fo kanyambo no da papier là ko ka fo kameto bébé tu ga positionna ko normalement ni ministre d'État position temps angolo parce que ko be kan tu ga positionna ouais akili bala berber continue donc kuma mina a solan de fait c'est signé. C'était la condition sine qua non maintenant pour le cesser les faits. Moussa Maraka visité quoi fait. Au de fait Moussa Maraka visité quoi fait. Barkan contrat aussi na. Au de quoi fait Tastakuba sina. Donc est-ce que Koyunkuma d'abord juste pour donner le contrat à une autre donner une forme juridique à l'opération française parce que opération Serval nana français ko y a pas de condition juridique. Ko lu wela do nana ka sur assemblée makuma fo makuma. Donc Barkan ne kara contrat 5 ans. Quand la défense mine ka di ni be sa ya ko fe non ne bolo bi na manya kidali mine la il est temps nga senga don dossier nous kono enquête ka daele pour la haute trahison na soro mindo anga do mindo parce que ni sa ke ni shu ni se ka ke 5 ans ko koma kala quoi parce que au français kelen au barka au ministre kelen talen ko fa nga kidali mine donc akera mo mu wati la mo ko kanyi nga visite ku yemu donc mon premier ministre kumbe partenaire ko kangono wati mina o wati kilo yo gouverneur attaqué mon préfet ni sous-préfet Sara John ou faka parce que Erion bana gouverneur mais muna ko bu mason kata Erion ke préfet ou fait gouverneur là non mo ko anke ministre devrait être là-bas imagine bien en bas là le premier ministre était seulement avec les préfets les sous-préfets les personnels après premier ministre talent ko fait des échanges de yoro gauche mais pourquoi mais mon premier ministre nana ka sécurité tout Mouna armadi mugoma mouna mugo taraw désarmé mouna ouais il ngal ka ngakola mouna français convention mon foko way ko anga kidal ko so simanga teme ko kema saba quelle est la preuve matérielle Johnny a contrat signé donc on a fait ka don mugo ko français ma fouike ko français ne nous a rien empêché nous a empêché de rien comment empêcher foi là. Donc dono sera begia mara bilan ke quoi be minke iga boka bilan ke c'est pour ce collectif des victimes de la visite du 17 mai Amina Assi porter plainte au niveau de la Cour suprême
pour l'ouverture d'enquête don dɔ sera a ka kɛ parce que a biliw kunna maa minnu tora la maa minnu sara hali sini an t'a dɔn u kɔ bɛ cogo min hali sini anw talen Kidali an taara u ka kaburu lajɛ kan ne ma fili kan an ko bɛ kan de kɔnɔna la anw talen an taara u kaburu lajɛ u kaburuw bɛ kan kɔnɔna la yen parce que u nana non kan de don parce que u taara u kaburu u taara u su di o y'a sɔrɔ officiel 21h waati français nana n'u su ye tuma min na et puis a y'u ɲininka bal jumɛn tun b'u la bal ne bɛ fɛ k'o de dɔn bal jumɛn de tun b'u la u sara cogo di muru de y'u faga wa bal de y'u faga wa u tun bɛ MINUSMA dun ka bolo de kan jɔn de y'u di mouvement armé ma k'u faga mais an tɛ se k'an sigi ka jamana jɔ nkalon kan tan o tɛ se ka kɛ o dɔ de nin dira est ce que siɲɛ wɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ y'i ban ka taa dun a bɛna mun de fɔ mɔgɔ bɛ se ka wuli ni éléments yan t'o don désarmés arme t'u bolo arme t'u bolo ka tila ka na k'u to donc voilà un peu le bilan et qu'on ne va pas laisser et je pense que le président doit nous écouter et puis nous demandons aussi au procureur général vraiment de bien vouloir accepter notre plainte nangara donfin victime minnu bɛ yen minnu somɔgɔw b'a la tiɲɛni minnu kɛra bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan collectif tɔgɔ la ka plainte ladon nin ko in tiɲɛ ka dɔn nin de kɔfɛ Barkhane ye contrat sɔrɔ 5 ans nin de kɔfɛ terroriste cayara nin de kɔfɛ an ma ɲɛ foyi sɔrɔ mara est-ce que victime tun ma dabɔ c'est pour donner le contrat officiellement à la France ou bien maintenant remplir des conditions juridiques pour passer un contrat à la France parce que c'est une convention qui ka taa réconciliation na accord d'adieu kun se ka signer ka sɔrɔ Mali armée kelen bɛ ka position bɛ minɛ parce que ni Musa Mara kuma jateminɛ gouvernement kɔnɔ Musa Mara b'a fɔ ko sigikafɔ kan ka kɛ maro k'an balimakɛ dɔ ko Modibo Keyita o bɛ jɔ ne se olu de kun chargelen don sigikafɔ baara la o kɔrɔ ko sigikafɔ dɔ tun bɛ sen na mais maintenant c'est ni sigikafɔ kɛra k'a sɔrɔ Mali armée bɛ fan bɛɛ est-ce que bi est-ce que an bɛ ɲɛ sɔrɔ sigikafɔ la est-ce que ni sigikafɔ kɛra sɔrɔ Kidali b'an bolo gouverneur bɛ en place préfet bɛ en place l'armée est en force est-ce que bien tun bɛ nafa sɔrɔ sigikafɔ in na donc il faut mettre l'armée en débâcle il faut montrer la débâcle de l'armée malienne il faut mettre l'armée en branle d'abord pour que ka to ka taa négociation na parce que ni mɔgɔ taa négociation na avec le couteau à la gorge a bɛ kɛ sababu i bɛ fɛn dɔ signer hali ni min man di ye mais Bobo an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ Kidali kɔni an y'o récupérer yalama est ce que Musa Mara a taara ka t'i ɲɛ da ni mɔgɔ ninnu kaburu kan wa Musa Mara tɛ ɲɛ da o kan wa Musa Mara bɛ yɔrɔ min na sisan Musa Mara bɛ TikTok ko de la ale ni courant ko Musa Mara ye compte TikTok dayɛlɛ a bɛ kuma o kan mais a da ma tun nin dossier kelen na ne bolo nin de ye dossier Kidali minɛla don min na il devait être le premier ka tasibila kɛ ale kun ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka tasibila kɛ donc ne bolo mɔgɔ fɔlɔ kun kan k'ale de ye ka tasibila kɛ donc e ko a taara ɲɛ da o kan yan'a ka taa ɲɛ da o kan ka tɛmɛ hali Mopti kan fɔlɔ hali ka bɔ ka tasibila k'u ye fɔlɔ ne yɛrɛ mago b'o de la n'o tɛ anw taara Kidali cogo di an sera Kidali cogo di ka tɛmɛ ancien premier ministre kan n'a ka di ye olu k'a fɔ bi bon ala y'a kɛ anw de tun bɛ yen aujourd'hui an bɛ fɛ ka taa tasibila kɛ ninnu su la est ce que mun ka ɲi diɲɛlatigɛ la ka bɔ i n'a fɔ aw bɔra ka ɲininkali kɛ cogo min a kɛra digi donc ne bolo bi don dɔ sera maliyɛnw ka fara an kan ala kama mɔgɔ kana ne ka kuma bila juguya minɛn kɔnɔ au moins ninnu somɔgɔw k'a dɔn k'u ka mɔgɔw ka su ma kɛ fu ye ninnu somɔgɔw k'a dɔn k'u sara jamana ko la an k'a ɲɛdɔn mun de don toujours a bɛ an ka armée bila an bɛ tiɲɛ dɔ dɔn quoi parce que an bɛ kɛlɛ la convention sinsinnen don mais an t'a dɔn min ni min bɛ yen quoi même kunu armée bɔra opération dɔ la Kidali mais toujours RFI sigilen don k'an lagosi alors que fɛn dɔ de signenen don donc moi je pense que i bɔra ka kuma min fɔ yani an ka taa officiel kun kan ka taa voilà donc an bɛ bɔ kuma la yan aya Bobo an bɛ taga min kɔnɔna na o ye an yɛrɛ ni Moritani cɛ ko baara dɔ kɛra yen nɔ yalama fɛn fasuguya jumɛn minɛna Moritani n'an bɛ se k'i ɲininka o la kuna sini GTA nettoyage n'o ye Kukajɛ ye Musa tu t'a la saraka t'a la sabu a bila i kunna boutique fɛn dalen bɛ anw ka territoire sanfɛ a bɛɛ agent de renseignement so le Mali était infiltré quoi an ka GTA ye opération dɔ kɛ dugu la an b'a fɔ dugu min na ko Ayuru o Ayuru mun filɛ nin ye ni a bɛ Kayi mara kɔnɔ u ye wulikajɔ kɛ u ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko marifa feerela dɔ de bɛ yen et puis min kɛra basi ye fɛnɛ tugun o dugu kɔnɔna la tugun dugu wɛrɛ bɛ ani o dugu kɔnɔna la n bɛ t'o kɔnɔna la u nana k'a ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko marifa dɔw de b'a la ka don o marifa dɔw b'a la ka don
kunnafoni taara ka taa jɔn sɔrɔ un agent de renseignement mauritanien mɔgɔ si se ka sɔsɔli k'a la u y'ale minɛ ale minɛlen u nana dugu dɔ la u b'a fɔ o dugu ma ko Liklik o dugu in bɛ Liklik fɛ donc dugu min yɛrɛ la tugun n'i y'a fɔ k'a fɔ ko agent de renseignement minɛla o de ye Bafarala ye Bafarala bɛ Ayiru mara la c'est commune de quoi commune de Bafarala donc agent de renseignement in minɛla ye o sen kɔnɔna la an bɛ Mali armée fo u ye dɔdɔdɔli kɛ ka taa bɔ dugu dɔ ko Liklik ka taa sɔrɔ o dugu fɛnɛ mara fɛnɛ kɔnɔna la tugun dugutigi dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen tugun u taara sɔrɔ asafula arme dogolen bɛ mɔgɔba dɔw ka so kɔnɔna la donc u ka sɔrɔ k'o arme ninnu ɲini arme baden de kun dogolen don donc alors que so in ye boutique de feere de bɛ k'a kɔnɔ donc tɛgɛ taara da agent de renseignement kan nin kɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw bɛ don ka taa attaquer dugu caman na u bɛ arme ta boutique de kɔnɔ u bɛ arme ta magasin de kɔnɔ donc magasin de bɛ yen magasin de stockelen bɛ yen ko Moritani minɛnw bɛ bɔ Moritani ka na armes de don u b'u dogo magasin kɔnɔna la donc mɔgɔw bɛ na mɔgɔ jugu bɛ na les mercenaires français parce que terrorisme kuma ye nkalon de ye u kan ka yɔrɔ minnu attaquer u bɛ don u bɛ arme ta n'u tilala attaquer la u bɛ arme bila magasin ninnu kɔnɔ k'a datugu ka bɔ c'est ça qu'on a compris et au même moment an nana BJ dɔ fɛnɛ kunbɛn o BJ fɛnɛ il y a 120 bouton de litres de carburant bouton fila fɛnɛ bɛ yen tugun moto bougie b'o kɔnɔna la o bouton datigɛlen don ka moto bougie kura baden k'o kɔnɔ donc an ye nin minɛ a ye sɔrɔli tɛ se ka kɛ nin na dɛ nin kɛra dugu min na u b'a fɔ ma ko Bafarala a bɛ Ayiru mara la ale ni Liklik ça c'est à 2 kilomètres de la Mauritanie donc voilà entre autres n bɛ se ka bilan minnu fɔ aw ye bi fɛnw ok bu an bɛ taa kunu an y'a ye k'a fɔ ko silamɛw tun ye wele bila ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako misiriba la ko dɔw tun ye dankari kɛ kuranɛ la k'u ka taa u fɛla fɔ u ko kan mais an y'a ye k'a fɔ ko caman kɔni bɔra kɛnɛ in kɔnɔna la dɔw kulela ni Imam Mamudu Diko tɔgɔ ye dɔw fɛnɛ u ma sɔn ka kuma di dɔw ma kumaw sama-samanaw ni ɲɔgɔn cɛ i hakilina ye mun ye nin ko kan sabula n'a fɔra ko ka wele bila ko diinɛ ko maliyɛnw bɛ bɔ mais kɛnɛ in kan ko wɛrɛw yera ko in kɔnɔna la yala e kun sigilen don n'a ye wa hali bi n b'aw fo n y'a fɔ a ye silamɛya kuma a man di ne k'an da don a la c'est un sujet très sensible mais hali bi yarabi a ma an bɛ kuma ni Ala tɔgɔ ye kuranɛ tɛ da la ko kuranɛ bɛ dusukun de la Ala bɛ tiɲɛ bange jamana in kɔnɔ don o don 2013 nin campagne ɲɔgɔnna de kɛra misiri kɔnɔ ka IBK soutenir circulaire bɛ yan mɔgɔ si se ka ne sɔsɔ o kuma la ka taa ni circulaire ye ko silamɛw ka candidat ka tɔn créer IBK dɛmɛni kama k'a wari bɔ k'a di ka taa campagne kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ misiri kɔnɔ fo bi silamɛya ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ n'i y'a ye mɔgɔ b'a fɔ ko silamɛya ni politique tɛ taa mɔgɔw ta miiri dɔw la koyi n'a kɛra dɔrɔn seba kalama a bɛ diinɛ sonsori de i bɛ dugu fɛn fɛn lajɛ diinɛmɔgɔw ta de ye bɛɛ ye diinɛmɔgɔw de bɛ bɛɛ sago a la mais mɔgɔ sɔnna k'a ka diinɛ don politique la walahi i b'a bila i kunna i bɛ diinɛ fɛgɛya de 2013 an mɔgɔ si se ka ne sɔsɔ 2013 ko y a pas une circulaire min taara misiriw kɔnɔ k'a fɔ ko silamɛw ka candidat ko ka dɛmɛ don a ma dɔw yɛrɛ wulila a don dɔw ye mankan kɛ misiri kɔnɔ donc misiri kɔnɔna kan ka bonya fɛn dɔw ma n bɛ gouvernement fo k'a waleɲuman dɔn munna maa si tɛ se k'a fɔ bi k'i bɛ silamɛya fɔ Asimi ye munna n bɛ n yɛrɛ ɲɛfɔ Mali président na président kelen min bɛ yen n'a agressera misiri kɔnɔ o kɛra Asimi de wallahi Asimi ni diinɛ bonya ka kan ni misiriba kelen kɔnɔ cɛ nana seliba sɔgɔmada fɛ ni Asimi tun tɛ silamɛya kun tɛ se yen dɛ ka na muru da ka na Ala ani kira ani maliyɛn ɲumanw ka duwawu ani maliyɛnw ani Ala ka soba in kɔnɔna bonya wallahi Ala ye Asimi kisi donc maa se ka silamɛya fɔ Asimi maa se ka fɔ ko Asimi ma gɛlɛya sɔrɔ silamɛya kama étant président de la transition ni Asimi kun ko nin ye regroupement in k'u bɛ nin empêcher kuma ko non seulement k'u ye comité dɛmɛ ko wa k'u tila ka silamɛw bali ko ka fara ɲɔgɔn kan o de y'a to ne bɛ gouvernement féliciter a ye mouvement in autorisé Ala ye tiɲɛ wɛrɛ bange bi comité de tɛ ka taga bila u ka page kan k'an y'an yɛrɛ lamaloya yɔrɔ an taara kuranɛko kɛlɛli la tɔgɔ wɛrɛ ma fɔ yen tugun Ala bɛ tiɲɛ bange don o don Ala bɛ tiɲɛ bange don o don o de y'a to kɛlɛ bɛ dusukun de la a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ yanni ka fɔ k'a bɛ kɛlɛ o kɛlɛ walayi n'an ma ɲɔgɔn minɛ aw tɛ se mɔgɔ si la
silamɛya ye juru barajuru kelen de n'aw ma ɲɔgɔn minɛ aw tɛ se mɔgɔ si la ne b'o fɔ mais diinɛ kuma n tɛ n da don o la dɛ diinɛ kuma n tɛ n da don o la mais min kɛra kunna a ma dogo mɔgɔ si la mais n'i kun ko k'a tɛ kɛ a bɛ fɔ ko a k'i ye silamɛw bali ka fara ɲɔgɔn kan nka kuma wɛrɛ taara bɔ a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ taara bɔ a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ ko cɛ ma minnu ka laɲini ye dɔwɛrɛ ye Asimi tɔgɔ fɔra kuma min na k'o man ka fɔ nka jɔn agressera jɔn ye cɛkɔrɔba minɛ k'a datugu a kɛra Asimi tile de la n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se an ka taa an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ mana goya ye to a ye ɲuman kɛ ka tɛmɛ i b'o fɔ yanni k'a jogo f'a ye Asimi a bɛ ka mara kɛ cogo min na silamɛya tɛ ka protéger jɔn kan ka silamɛya protéger silamɛya tɛ protéger État fɛ koyi silamɛw de bɛ silamɛya protéger yana k'a fɔ k'a bɛ taa Asimi fɛ il faut porter plainte yana k'a fɔ k'a bɛ taa État wari ka taa fɛn fɛn regroupement fɛn fɛn fara ɲɔgɔn kan fana a ye plainte la don fana k'aw fɛla yira n'a y'a sɔrɔ l'État est laïque mais la liberté d'expression la liberté de confession et de religion au protéger len don ni mɔgɔ sera i ka diinɛ ma mais sariya bɛ yen taa yen sariya kan ka min kɛ a b'a dɔn mɔgɔ dɔ ko e ma ko wa ko kuranɛ ala kumakan tɛ kuranɛ kɔnɔ ni ala kumakan t'a kɔnɔ kumakan b'a kɔnɔ ale k'o yira anw na dɔrɔn nin ko ye kɔnɔgɔnba de ye o mais ni nin ko in senna ko caman b'a kɔfɛ vraiment ka gouvernement fo gouvernement ye sigi in autorisé aw sara n'a kun y'a rejeté barika fanga wɛrɛ kun bɛ don a la k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ min tɛ nin mais ala y'a ye silamɛw y'a ye fɛn taara bɔ kuma kɔnɔ fɛn bɛ dusukun na mun bɛ dusukun na i b'o de fɔ donc nin bɛɛ ye hali bi an ka to ala kɔ ala ka silamɛya sankɔrɔta ala kana foyi se silamɛya la mɔgɔ b'i dogo silamɛya kɔfɛ ala k'a bɛɛ yira ka dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ transition ye ala ka transition ala k'a sankɔrɔta voilà ala ka dugawu Bobo ne bɛ sɔn ka dansigi an ka bi jɛmukan na ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo non kumakuncɛ kuma foyi tɛ ne bolo k'aw fo diyara n ye k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na inchallah k'a fɔ aw ye ko k'an bɛn waati wɛrɛ